Kara design. Cɛ ni ba ni. Cɛ alo in kɛ ne ni sa fɛrɛ de da la. Hey. Cɛ dɔgɔ ni ba tɛ ka cɛ a b'i wɔrɔ dɛ ko jumɛn. E ɲɔgɔnlen de d'an fɛ. Cɛ dɔgɔ ni ba cɛ cɛ bɛ forme na dɛ. Ni ba cɛ ko ne bɛ forme na wa. Dɔgɔ. Gimana bau? Di mana deh? Di mana deh? Mari kan. Mau ada bingung? Abana wala. Di mana? Foi não. Foi na era seguido. Olha, foi não. Fora. Cɛ cɛkɔrɔba bɛ se ka kɛ cogo di o fɛn tɛ yen o. Na ko bɛ. Wala bila foi tɛ ne fo n'a bɔra n dɔrɔn bara nin na. A ye tɛmɛ ka taa yen fɛ. Mɔgɔ lankolon. Ne ba an ye nin san. An na fɔlɔ an na. Cɛkɔrɔba in bɛ ci cogo di? Comme t'a ci cogo dɔn. Aw t'a ci cogo da. O fɛn na fɛ. Kara design. I ye nin fana kɛ tuguni.